Wala ni tandula mo nyesi awma aklube awa radio so mandila mi radio Royal FM sababu ye kan mo ne aka kuna funu lasi wati fanawe kuna funu mi ne abena lasi awma abal mage Karim CV fe lambe do lungala kambe ni sababu ye bakurwa kuna funu la aba aladuna ka fo kunungo tuye tene febe kalo jolena tene fola mi no jora tuye kunungo ye Colonel Asim Guita aye drapeau yele kunu kuluba pale ukonana Dr. Sugel Kukala Maiga aye Francis Jaraki kunu tun kosebe aye fen kundu wonendo docteur ya abe wuluma kunu kada laskide munu be anfe amala namba ko ambassadeur kada wolu kluka wote somima ko kuka jamanala kukala je Fransibe kamike malila pita kunungo jina Afrique kuna funla lo gena ale avion ta kabina kuna fun dodi aji kunungo kata ka hotel la ya agenka la se kunu para bugu libera amala donia ka fo mi tun kelime zanai ni para bugu ko kun kelime ina fo maliko ele tumbana akunu ko kadam la karido so madala kana se ekunu makunu wa dunala kusebe Burkina Faso o kastanga Thomas Sankara ka borani manina amala dona ka fo be delila nanzara kana nikribe na bafuma mima ko plaidoirie o be sena ni watina nunde anga so mana ina dongwar bakuru bawi dongwar mi ni abana la si awma abalma Karim CV fe lambi do dunga alaka bikle heredi awnenema kuna honi amadam ne nanga jamana kyoloyi ambe awladuna kafo ni kalu kula kon jora o tenen folo akala la dai Colonel Asim Guita bulu tenen jo kalu kula la ambaladuna kafo abejo kulu kono pale kulu bayin kono o akabarakela no akagat ko kafara akabarakela bela jelenkan ani o lakana ba chama ulu ubekeni kene ka kadrapo ko yele abe yele kadaka fora fosco mina tanke ale kon be ni jore na nala makore ke ko abe pere bela jelentike kani dongere ni kerengele sani akado bala kadaka atabulu min bala laba mi yoro ni oye barake dai ni drapo jole ma kono kalo ko ni mana jo tenen folo wa maladona ka foko drapeau laba me ke wajibi mali fam bela jelena ina fo kuna fulira jatimne tumna kunungo tumanda ni jama kuma kuluba kunu somanda jonala ni ka drapeau ko oyele maladona ka fo yele ne kofe oye hakilina chamali nyoma ka kuna fon chamali nyoma e kerenga ngala kuna fon ko na sawla anga jamana akonana Dr. Sugel Kukala Maiga maladona ka fo aye jalakiri bata kun ka nyesi falansima fen kun do wonendo o Sugel Kukala Maiga beda kene ka kun barakela ko bela jele meta yoro ko folo la bashi fuitala wala ko ni nyafoli make atibe mimbe na ito la ga wele seseria o ani yumama ku be baramina amanga ken tuwe na obina malika kun kanila ka fo seria o be baramina kana ke kada ka obina malika wako ka fo marini ma be nyona ayi ka fo de fana ko obena son ka son maka mama ka mali la kana bali ato ko ko ni be ko tamaki boyar la ko otike amala dona ka fo krepe kuna fo ni ajawla o fem baby na alama ko rega yani febri kalon gasa mali jamana bela jirle ko a bela jilel bela fi ka dam na zewa fo tawdini ka dam ne kidal fo kai ko a bela jele na alama ko rega ko a bela jele be labla ne alama ko rega fara bugu